سورة الإسراء آية بشكل سبع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي أرابا سوية هجرية كاكلي أني كمناني أني بيناني أني ناني شهر ربيع الآخر من هجرة سنكالونانينا بسوية ومغاني فلاناي ميلادي نصاروكا جاتي بافلاني مغاني فلا سنكالو تاني كلنا بسوية وتاني ووروناي. أمبي داودا بغو مسجد الرجاق أمبو كنو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه إلى آخر الآية. يخبر تعالى عن نقص الإنسان من حيث هو على بانك باريا مسامين كروتاليندو كابو هدمade نقصلما hadamaden ye hadamaden de a nagasilende do illa man ashima Allahu ta'ala fi halatay sharrai wa darrai. Poni ala ye hadamaden mi ntanga la hala fulaina minye nisonja wakati ani ni geleya ni dagubi ka wakati mi o hadamaden nagasilendo ni wakati fulala wala yere min tanga a caman be ni be hera la o te ku ula o te se ka hera in barika da cogo ɲe nu tora fana buka o te se ka tora in fana sabari cogo ɲuman ɲe. Nin ko fula min ni hadamaden min be to a cogo la fo ni ala ye min tanga. O de to ala ko بأنه إذا أنعم الله عليه بمال وعافية نهاية كنا لبنا فو ألا يفو كوني على ينمك هذا مدينك كان نفلو داما كان لافيا داما وفتح ورزق والنشر ni ala ye foni kaye ka garjage kaye ka deme ونال ما يريد أبن من لنيني أبن من في أبن من ينا يوصر أعرض عن طاعة الله وإبادته ونا بجانبه أبا كودي على بطوما أبا يركورتا كموية بنيا كاكيروتا كايرة بنيا. قال بعض العلماء دونك دوكو أي بواد أني mana ni nema soronda lafiya sorola abe mabonne alala. Wa haja ka qawli ta'ala nimbe ko min ala ko masamin korotalendo falamma kasafuna anhu durrahu marra kallam yad'una ila durri masahu. Abe ko mi suratu Yunus ni ala yafo ko tuma min ne ala ye tora bo hada madenka a kontinena akala kutana akala sosola akera koma manne ala wala akera komi ni tora madeli kaso. Donc ala bina ninde fo ala yode fo ni aya kun wa ida ani amuna ala li insan
ninne ala ye nema ke hadamaden kan ka nafolo dama ka lafiya dama ka foni kaye ka garjage ka lafiya arada wana bi janibihi abe amabo ala batoma aba mabo alama epi aba yere korta fana hera be mogo min to a cogola a manca de ni min ye jɔyɔrɔ sɔrɔ a ye titiri dɔ sɔrɔ ka to a cogola illa marahim rabbi ni min ye nafolo sɔrɔ n'a bɛ to a cogola illa marahim rabbi o tigi ma bɔ a bɛ ma bɔ ala la dɛ a b'a yɛrɛ kɔrɔta de a b'a yɛrɛ bonya de caman ye o de har ni ye hadamadenw ka lahala lajɛ mɔgɔ minnu n'u kɔnɔna filila mɔgɔ caman de bɛ n'u kɔnɔna filila dɔrɔn u yɛlɛmana misiriw kɔnɔ bana dɔ y'u kɔnɔna fili u bɛ fantanya y'u minɛ cogoya dɔ la dɔrɔn u yɛlɛmana misiriw kɔnɔ a ye duwawu ka ɲɛ kɔlɔsiw bɛ ta tapi bɛ sa tesali bɛ sa ale yɛrɛ ka duwawu t'a bɔ mɔgɔ mɔgɔ dalen b'a ka mɔgɔ ɲumanya la a bɛ kalifa la a ye duwawu ka ɲɛ dɛ degun bin kan nin wagati la a ye duwawu ka ɲɛ ko nafili dɔ bɛ n bolo nin wagati la a bɛ alimami kɔni jɔra dɔrɔn a bɛ alimami kɔfɛ safu fɔlɔ la o ye de kɔnɔnafili bɛ mɛ n'a tigi jɔyɔrɔ min tun tiɲɛna a bolo jɔyɔrɔ sɔrɔ la u bɛ nafolo tun tiɲɛna nafolo sɔrɔ la u bɛ bana min tun bɛ a wulila kɔnɔnafili min tun bɛ a wulila a bɛ kɛ komi a tɛ ɛwɔ kin kɔnɔ yɛrɛ a t'a ye yɛrɛ o tigi bɛ tunu sɔgɔ a bɛ komi a tɛ kin kɔnɔ janko misiri n'a ye ɲɔgɔn ye dɛ ayiwa misiri bɛ cogo di ne faamuna ma sisan han ko ka ca ala de ye nin fɔ ko hadamaden cogo de ye nin ye nɛɛma kɔni sɔrɔla ni ala ye nɛɛma k'a ka dɔrɔn dɔn ko a bɛ bala bato ma a b'a mabɔ ala ma a b'a yɛrɛ kɔrɔta a b'a yɛrɛ bonya wa idha massahu sarru mais ni degun y'a sɔrɔ tɔɔra y'a sɔrɔ kana ya'usa a bɛ kɛ mɔgɔ de fana min bɛ jigi tigɛ ala ka nɛɛma la aw ko bana min bɛ ne la nin bana bɛ furakɛ wa aw ko degun min bɛ ne la nin degun cogo b'a la aw ko nin kɔnɔnafili min bɛ ne la a bɛ se ka kɔnɔnafili bɛ se ka wuli ba a bɛ jigi tigɛ ala ka nɛɛma la pewu a bɛ komi ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ falamma najakum ila albarri araditum tuma min ne ala y'aw kisi ka taa gɛrɛ na a banna ni ala taama o bi annahu idha massahu sarru wa huwa almasaibu wal hawadisu wan nawaibu ala ko hadamaden fule ni tora y'a sɔrɔ masibaw diɲɛ ka ko kuraw dɔ y'a sɔrɔ asidaw dɔ y'a sɔrɔ diɲɛ ka ko minnu bɛ falen o dɔ y'a sɔrɔ kana ya'usa ay qanatan a bɛ jigi tigɛ an ya'uda yahsulu lahu ba'da jalika khairu a bɛ jigi tigɛ yala ne bɛ nin tora min na o est ce que nin tora bɛ se ka wuli ka bɔ ne ka ni hɛrɛ bɛna tuguni komi ni ala y'a fɔ a ye wɛrɛ kɔnɔ walain ajaqna li insana minna rahmata ala ko ni ale ye hadamaden n'a y'a lanɛnɛ ni ale ye hadamaden lanɛnɛ nɛɛma la summa najanaha minhu o kɔfɛ ni ala ye nɛɛma in bɔs'a la innahu la ya'usun kafur hadamaden jigitigɛbaga de don fisuruwali de don ni hadamaden ni tora ala ye nɛɛma lanɛnɛ hadamaden na dɔrɔn o kɔfɛ ala ye nɛɛma in minɛ a la hadamaden ye jigitigɛbaga de a bɛ jigi tigɛ ni nɛɛma min bɔra ne bolo a tɛna tuguni a bɛ ala hisuruwala fana a bɛ komi nɛɛma ma deli ka d'a ma walinazaqnahu na'ama ba'da darra masatuhu ala ko ni ale ye hadamaden lanɛnɛ nɛɛma fana la tɔɔra kɔfɛ tɔɔra min tun y'a sɔrɔ la yaqulanna jahaba shay'atu anni a b'a fɔ tɔɔra min tun bɛ ne ka taara innahu la farihu faghur a b'a sɔrɔ de sisan a bɛ nisɔndiya ka waso mɔgɔw la
min tumbe misiri kono de na gere lawla de do be nyini wakati ba be misiri kono har ni sallu wakati tere me ni tora boraka tora wurila ka boaka abe ni sonja abe waso mogola aw koni taye mene atun kalifara munu naka do ni feun kai ay abe na waso aw de la sisa waso be ka aw de la ni hada maden ka jogoy illa alladhina sabaru me ala ko fonni mogo munu sabarila nin jogo te sorola ko mogo munu sabarila wa amilu salihat uye bara nyuma ke ulaika lahum maghfiratu wa ajrun kabiru nunun tigala mogala ka junubu yafa boye ani saraba donc hada maden chamman kala hala de fule ni nyene aya ko ni ala yafo fo ala ye sabali ke mogo minye hada maden ni ala ye sabali kai sabali kalite saba sabaru ala ta'atillah وصبر عن معصية الله وصبر على أقدار الله مولما ولو هذا مدين سوتكم يتككم ni hada made min fulene ne ala yafo min be sabali ka ala bato min be sabali ka ala kulay kutay ka toy min be sabali ala kala dige dimine on koro ala yenni hada made sugum min fo aya kono ya nunun tigla mo toke o nyogonay ale tabe kede na be ala ka herala abe ala barka dana ne dusukum be nema do atigiye ala ko kan nema imbara chogo ma ba bara o chogola ni tora fana ya soro abe sabali tora inkoro ka ala deli ka yirima jigalay ka ala bato mogo min sabarila bara nyuma kela do ulitigila mogo be ni la halala me mogo min ni ala yere de ma ke ni na halala mo chaman kan na terina kala halade fuleninya herate ku ala bone fana ya soro doro a jigitigira la kanemala قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا قل ما مرافوه كل يعمل على شاكلته أو على شاكلته مغو كلين كليسا بيكا باركي كالله لك بيكا باركي كفنا قيل لا ناهيته doko sakilatihi be ka barake I kafana mana kafir au bafa ciden fanani mu'minu bu kafana wa qala mujahidu ala hiddatihi wa tabaiyatihi mujahidu ko mo kelen kele be barake ikelenki ka barake ikabara chogola wa qila la niyatihi doko mo kelen kele be barake kan nganiyaka wa qila dinihi doko mo kelen kele be e ka barake ka dinaka wa kullu hadhihi al aqwali mutakharibatu fil ma'na bun kasiru kon ni kuma munu fulenye ku be kamana kasuru nyogoma wa hadhihi al ayatu wallahu alam akunni aya min fulenye ala de baka kodo tahdidu lil mushrikina wa wa'idu lahum ninye bagabagali de mushriku ye ani kankari mada kallahiru taymum bilalan yenya lakhara kankari mada ni bagabagali de fuleni nyede ate komini ala ko ciden ka fo mushriku ma aw be aka dina minna kala halam min kaye baraka ka abaka fammi aye barake ne fana binka dina minka binka nganya mina binka famina mfana be barake nkafa nin korote ko ala yere ye sira de mushrikuma ko ukatu taka ciden kato ataka bunka sir ko lanyire toyre ni nye bagabagali de ala fule ka kankari de da uye ku bagabaga akon nimbe komini ala ko qur'ana kono qul lil ladina la yu'minuna i'malu ala makanatikum ala ko afu mugo ye munu malli maniya ku ka barake u ka yorola wodiato ni yorola ala ko qul kullu ya'mal ala sakilatihi kelen kele ka barake ka chogola kelen kele ka barake ika yorola farabbukum a'lam biman huwa ahada sabila me ani aw mushrikun antige ala baro mo min kandalendo na be sira mo min kandara na be siraka ala bodo anna mana ni ala be kanda bagado ni awnde do ube awdo la nyini ye munye sara de be na qiyama min be kanda kallagara ala be sara min be fili kallagara
ibika janga katasoro ay minna wa minkum aw ala be bedo aw ani aw nimbe kanda shiraka ala bado ni ala yado mumbena wa sayji kull amil bi amalihi ala be barakela kelen kele sarani ka barai fa innahu la yaqfa alayhi qafiyatu dogo fensite nabe dogo ala la qiyamah kenaka donc ni nyekkan karimada de kata maka kafiruma ko ciden ka fuye tumamu banna uye ciden galon tigaya akwa fuye kube ukayoromi ukabarake ukayoro la nuka dina nuka nganyaka efana ka barake ikayoro la anika dina kanika nganyaka ni min ko ni be kanda shiraka u fulala ni ala bado la garambe be sharani ka barai aw munum be kanda shiraka ciden naka jama aw kasara nakari jannabe awe unu mum be fili shiraka fana ukasara nuka janga ka jahannaba buye la gara de be sarani ka ketade ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا أن عبد الله بن مسعود أنا بغاري كونو عبد الله بن مسعود قال بين أنا أمسيم النبي صلى الله عليه وسلم في حرس قدوندولا قدوكا فرولا كو أليني تيرين باكي كاتاما نيكون في وهو متوكئ على أسيد وياسر التمرو بولو جلا دوبا بولو تيرين باكي كاسينشوكا إيجي مر اليهود كوتولا يهودا ودوتمنا فقال بعضهم لبعض سالوه عن الروح يهودا وكو نيغوما وكو ايا نينكا نيننا ني ايا نينكا نين تشولا فقال ما أرابكم إليه uko ewa komu nya aula shika mi shika juman shika ba aula katachide mana kam mako juman bala wa qala ba'dhum la yastaqbilannakum bi shay takrahunahu aw ukon ate foyi nyashi awma ni abe na ba ko mana don ko an kana nyininka pasganta do abe min fo do ko an ka nyininka nanya nyininka ate foyi nyashi awma na ba ko tumamu yennin fo nonu nyogon che faqalu saluhu fashaluhu an urruhi tumamu benna ko ka ci den nyininka ewo ko shisha aya nyininka uya ci den nyininka ninna فمسك النبي صلى الله عليه وسلم فلم يرد عليهم شيئا بمسعود كو كوتشيدن يا يرمنا يا مكو ما فوي ساغي اما كما سي ساغما فعلمت انه يوحى اليه كو علي يا دون وهود فلك ولا وهود باكي كاجي تشيدنكا ودا يا تو يا مكو فقمت مقامي اكو علي جورا اكا جويورنا فلما نزل الوحي قال أقلت مامي وهو جينا تيدين كو يشالونك أن الروح قل الروح من أمر ربي على كو تيدين ما وبيني نينكا نينا كوني فين سوغو جماندو مونين نيني وبيني نينكا نينا محمد أفوye ko ninta au ka koye aka barate ala ka damfinde do ala de abala yere de kanya markan ko ala de bado au todo ninde jabi ula ko ninka ko tu ka koye ko tu ka kibariya o yenni alaka damfende o be ni alaka de nyamar kankono ni ala de kere ni ninka la hala ani ninka doniya ulu todo ninde saguma ni aya faida juma umbala anafa doye munye ciden na ka cidenya atunte kuma fenna ni wahaude maci ama ni ciden yire nyinin karam minna atado wahau maci ama abe wahaude makono wode ato ala yire yokwama wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha
ako cirente kumana nindi wede aye kuma fo wahawde do na wahawrama bon no ye cide nyere emin fana hadamaden sempulu ye doni ke bagadu ate daga e fana ka kuma masaila sila ni delela tibolo ala qur'ana ni sunna ani salafu katabolo la ni nyini karaminna ni della bi bola ala qur'ana ni sunna la ajabi ni della tibolo masaila minna qur'ana ni sunna la ala famu salafu ka famula imaku afonta do ubi afo mbetan nyanyini wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna samwa wal basara wal fuwadan kullu ulaika kana anhu mas'ula ala ko ikana kuma fenna min doni ti bolode ikado inyo itilon idusukun ala bi nyinin kan nunum belalla harade nko abe aya kono aya minni ala ye ka kuma ala kola ni doni ti bolo ala ya ni mushrikiya faranyonka aya kelen kono aya laba wa taqulu ala allahi ma la ta'lamun ni aya ni fulanka fu yado farala nyogonka aya kelen kono aka fenfo alaka atemindo donc mugo kana kuma dina la min doni ti bolo ete mindo ibe se ka ulama ki ka dere laike ulama ul muhaqqiqina ala yirida yansage kata ulama ni ebe kuma min fo ka fo doni ke bago de côté doni ke ba haqiqaw iyere yado munun fanate kuma ni inun dingo be kuma fo iba soro delila de bu ala u bolo qur'ana ni sunna sahalena o doni ke ba suko fana e fana be se ka dilo wulula ke fashalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun ala ko ay doni ke ba nyinenka atem mindo ay doni ke ba nyinenka kitab al-qadari wala yahillu lahu an yafala fila hatta ya'lama hukm Allah wa yashal al-ulama hatta ya'lama hukm Allah fihi wa yashal al-ulama laqadar tigi fana ko akwate daga ikabara shike silama nima alaka kiri do minna nima kala doni ke ba nyinenka ni doni ke ba ye min fo ibo fo mogoye odi ya to muqbil wadi ko akotuma min mogoye sagili to e kata doni ke ba uma takhabbatu o filila donc fo anka dina anka nyere korosi ko kana fo nin dina la ko be barakina nin dina la fo aka soro do de labi bolo doni ke ba o ya fo ine cide nyere minye cide nye afuleya anyinin kara aya dade de folo fo wa jiginaka tuma me ala ya dunya aya lafo aya fo fulanna abdurrahman sadi bafo kun ninye la gosiliye ani bagaliye mugoye mugo munun na kacha dina la ubeta masaila idon nyinin ka masaila munun na fatuka me ube masaila nunu nyinin ka ta'annuta kanna geleya ani kala nyini ube emi nyinin ka kuila dese akon nim fana ye ulu fana ma ala yulu fana bagaba ka kankari da hada made nibe min nyinin ka dina la aka soro min nafa bika iba fe ka nyinin ka barake na yede me ka nyinin kaliu doke doro ta'annuta kanna gele nyinin kaliu ube ka nyinin kali doke doro nka jabili ke wala nka do anyini nka dola be dese minna ni aya yelle sirilo o fanala ka hada madem bali ola sabana abdurrahman sadiko ako ni nyaayira fana ni yi nyinin ka kan na gele nyinin kali dola ube yu nyinin kali dola pour ki korobo ako abe daga atigi ye min fo ye i kanu jabi anafa be min na ipo jabi alay nyinin ka min na ni yere bado kan na fatala kanu jabi min ba nafa ka dina la e ka jabi ola ciiden fule ka nyinin kan ninna tuma min nunu nin nyinin kali jabu nafatuka ciide ma jabi ayu bila kata minna ayu bila uka min nin ka koye oye ala de koye ko to ala bulo
mi amanyin kalin jabe wa qawluhu qul ruhu min amri rabbi ay misanihi ninyi ala de ka koy o mimma istasara bi ilmihi dunakum ala de kere kirani nin ka doniye awte nin ka doni ala de kere kiranai aw shento ola o ma utitum o bena donc ni nyaayir hadamade kaba ko nin fule abe hadamade fari kolola meite chogo shidala kasoro nin min fule ni abeye abe mina kasaba la fana nimbeye nimbe mina kasabe ninna de la sabatira nimbela hadisa kono tumama abu salma ta fatura ciden tara bana bagato de fo ayasoro ja fatura nya wagalendo ciden nya anya fulatu ako innal basara yatibawu ruh ako nya fulede abetugu ninde ko donc nya yiranna mogomi ni be fe ni saya sikran nani ma ni mbora ila atato e yere bay yere bi ninye atato malikew bolo ni nya yiran nimbe ye ni fendore asogola bula madedo abe meleke o delay jumay hadisa ja barra ibn ajib ka hadisa ja akon ni mugo min saya sikran nanala nim malikaw ya nimbo nim mugo nyuma de do mu'minu de do kom malikaw nim musora jeman do de bo arjanna malakul maut bin nimina akwa aba mina aba meleke ni nyaayira na fendo asuguru bula mado abe mina abe meleke kayirana ko kasabala ciden ko hadisa kelenna akon mu'mini kan nim malikaw na be yele kata sanfe akasa duman de bebo jinya sankaba malikaw nu ye kasa duman me ba fu nin kasa duman fa ne jumaye malakul maut ba fu karasa fulana ni karasa dendo ode kan nin kasa ni mo nyuma do malakan kisi ciden ko na yasuru suye su jugude anin kasabe bo komi fali su jifade na kasabe bo chogomi bawa nin fule ni la haladila abeye abe mina kasabala mi afule hada made baina jambayka afuli kere fulani nyogon ite chogo shida wala ala yere de kere kere na doni masi shite jiya kono dogotoro shika dogotoro ya malla shama kon dondola ne kam masinde la kan ninye ote donc ala ko akere kira nin ko ni doni a chogo fari korola ko doni kere kera ni ale ala de ko danfen todo o ciden ko fon ku jabi o ko ala ko oma utitum min al ilmi illa qalila ala ko hada madon ne ma foi di awma ni ala ka doni la ni fitinitew kayina mankana hada maden kera chogo ire majigi adon ko ala ka doni na ko fitini de be ebolo o kullu ji ilmu ha wa fawqa kulli ji ilmi alim ala yero yede ko ako doni ke baga be doni ke baga dobe e sanfe fokata doni da ala yere la doni ke baga be ado mo bi sanfe fokata doni da ala la ni mo mi nyen ni fana don ibi yere majigiyo e kera chogo ite hari doka kalande bo iki jate mina ola e ko doni bi bolo chogo hari te doka kalande bo bon et puis mo fana ni mi yere majigi doni kola ala bi la jarabi ni mi yere majigi ala bi la jarabi e Musa yere ta kera jumanye ni ala ya yirala ko doni ke baga be kasur Musa nabi nyuma de wahube jigaka nko hadisa jammin be Bukhari kona ye wajuluri ke be ke dondola wajulin donna mugo dusukun kono kosobe wajuli banne doye Musa nyinen ka ko iska mugo be dugu koloka mugo min kalande o kateme eka Musa ko ay alay Musa jalagi akwa madoni sagi katale alama awa kunne alaka jondo be
baji fula be be yoro min ne alaka jondo be ta doni nyinafi al qidri aqisa be bun kasir ba qisa yeren natira ba surunya ya donc hada made foyi madi aw ma doni la ni fitinite ay wa ma atlaukum min ilmihi illa ala khalili alama aw bo foyi kalama alaka doni la ni fitinite فإنه لا يهيت أحد بشيء من علمه إلا بما شاء تبارك وتعالى هذا مدن تسكا فوي سرو على كدوني لا فو على يريا كانوا كيلا دنيا منا مسمي هيرا كاتا أكورتا لنو ni ala yere ya kanu ka fitini min dima abode dima ite foyi soro ala ka doni la fo na yere ya kanu ka min dima والمعنى أن إلمكم في إلم الله خليل نمانا منيالا يا يردام فيونا أو كدوني على كدوني كونو فتني دو أو كدوني على كدوني كونو فتني دو وهذا الذي تشالون عنه من أمر الروح أو فلك من نينكا كوم من ينكا نيني مما ساسر به تعالى أو على ذكركراناي ala de kerekerani nin doni aw todo wala mutlaukum alayhi alama bo o kalama nin ka koy alama aw labo o kalama kama annahu lam yutliukum illa ala khalili min ilmi abekum ni alama aw bo fuy kalama ka doni la ni fitini tede aw nin fana atodo o chogodela وسياتي ان شاء الله في قصه موسى والقدر بنكسركم كوني على سنه سوره الكهف كونو كو بين موسى ني قدر القدر كقيسلا ان لقدر نجر الى اسفور وغا على حافه سفينه فنغر في البحر نقرة اي شرب منه بمنقاره ابنا القدر كقيسلا تمام يعني موسى دون باتو ينكونو باجلا ولو سيغلي باتو ينكونو كونو دو نانا كا جو باتو يندالا كا جي سوغي ني اسوني اداغولو اي جي سوني نا داغولو كامي مانا مينا نا داغولو كا جي سوغي نا داغولو كامي فقال يا موسى قدركوا أكون موسى ما علمي وعلمك وعلم الخلائق في علم الله إلا كما أخرج هذا الأسفور من هذا البحر قدركوا موسى ما أكون موسى أكون نكا دوني أني إكا دوني أني دام فين بيكا دوني أتي على دوني كروفوية فنين كونو يميمي كابو باجلا نين كونو يجيمي سوكي كابو باجنا ne ka doni ane ka doni ani danfen ka doni ati ote fuye ala ka doni kono fo nin kono nye ji hakke min soge ka boni bajila aw kama qala ubi al qidri ya fo chogomi salawatullahi wa salamu alayhi ni ala ka tanuna kishibaka wali haja qala taala ninde ko so ala ko o ma utitum min al ilmi illa qalila ala ko foyi maddi aw ma doni la ni fitinité donc doni be hadama dembolo damfe mbolo de pala jinya da fokata wuli o beye fitini de alaka doni la mimbe e fana bolo fitini de don donc hadama de nin kake sababu hadama de kele ki yere qadara do iki yere majigi ikado e kera chogo fitini de bi bolo o be ke sababu e bi yere majigi ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا يذكر تعالى نعمته وفضله العظيم على عبده ورسوله الكريم صلى الله عليه وسلم على بافو مسامي كرو تعالى نبان حكلي جيجي أكن نيما أنا أكفى سمنتيا با ayen nema ni fasamanta bammin ka jonka ana ka ciden bai alaka tanuna kishibaka fima awhahu ilayhi min alquran almajid alay nin qur'ana bami ni alaya ciden ma
alako wala shina la najhabanna billaja wahayna ilayka akum cide ma konne ala de qur'ana jigi ika na tun diara ne alaye nye qur'ana min dima ntumbe tana ye ka boy bolo ka qur'ana ka tana ka boy bolo summa la tajidu laka bihi alaina wakila o ko fi ite tangali kala soro mimbe garanti taye kata qur'ana minanela kana dima tukuni na tun diara nyembe qur'ana minila ne ala de nema kika ka fasamanta bakika kanin qur'ana dima na tun diara ne ala mbe qur'ana minila aminalen ko fe fana ite mugo soro fana mimbe se kata qur'ana minane ala la kana dima لا ياته الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد نين قرآن با قرآن مي غالون تنا ني اتنا كوفي اجيغنا كبو الا دي في مسامي ني كيري مسامي ني تانو مساي او الا كوكو علي الا دي نين قرآن بايندي تشيدما ثم نبه تعالى على صرف هذا القرآن العظيم إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا إلا الرحمة من ربك من فوي ما قرآن توي بولو كتويكا ناتي من إلى فنما إتجي على كنما نايا أوكيه إن فضله كان عليك كبيرا إتجي على فسمانجا كري إكا فسمانجا من كبو كسبه من ينين قرآن قرآن تولي تشيدم بولو nema ba cidenya ana kan manton qur'ana dile cidema nema ba cidenka ana kan manton qur'ana fana adile cidema fasamantia belebele ba fasamantia belebele ba de ye qur'ana ye cidenka dile cidema fasamantia do fasamantia min ka boko sobe قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا وكفي على نانا قرآن قرطانا بنيانا كفصمان جايرانا كان كباريا konni jinnani hadamaden be farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ ko ulu kana ni kurana ɲɔgɔnna ye k'u tɛ se ka na ni kurana ɲɔgɔnna ye maka kafiru ala ye u dɛsɛ k'u la dɛsɛ yira k'u ka dɛsɛ yira tuma min tun b'a fɔ ko ciden ye min b'a bolo ko dɔnkili de don bon ko galon dɔ don a bɛ galon de tigɛ a kun na ou bien ko mɔgɔ dɔ de y'a kala a la ciden ko uma ala kuma na ya sɔrɔ mamuru ye kurana tigɛ a kun de la ala ma dama a bɛ arabu kan min fɔ a b'o o arabu kan kelen de fɔ a bɛɛ ka aw ni jinnaw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ ka nana ɲɔgɔn ale kelen kɔni aw ka galon fɔra a ye kurana tigɛ a kun de la ale kelen kɔni ye kurana tigɛ a kun na ka na n'a ye donc aw fana bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na ni kurana ɲɔgɔnna ye ten jinna ni hadamaden bɛɛ u dɛsɛra a la n'a y'a sɔrɔ maka kafiru tun bɛ na ni kurana ɲɔgɔnna ye ni ciden tun bɛ ɲɔgɔn kɛlɛ min na yɔrɔnin kɛlɛ u b'a kɛ mais u sera k'a kɛ wa u ma se k'a kɛ qul mahamura f'u ye lain ijtama'atil insu wal jinnu ni hadamaden ni jinna farala ɲɔgɔn kan bon kurana kɔnɔ dɔɔnikɛbaaw ko jinna ni hadamadenw ka ko filɛ yɔrɔ dɔ la ni ala be jinna ni hadamaden fo a b'a damina jinnaw de la k'olu fo yɔrɔ dɔ la a b'a damina hadamadenw de tawsirikɛlaw ko ni yɔrɔ min ni ala y'a damina jinnaw la komi ni ala ko wa ma khalaqtu li jinna wal insa illa liyabuduni a ma fɔlɔ jinna de la o yɔrɔ la wa bon jinna de dara hadamaden ye ni yɔrɔ min ni ala y'a damina jinnaw la o bɛ mun yira jinnaw de dara hadamaden ye wali janna khalaqnahu min qablu ala ko ale ye jinnaw da adaman ye ko ale jinnaw da adaman ye donc ni jinna fɔlɔ fɔra yɔrɔ min ka hadamaden tugala
o ya iranna de ko jinna folo de dara o ko fi hada maden dara meni e wa ko yele mana yoro ka hada madon folo de fo o ko fi ka jinna fo anana aya la iba soro sababu do de anati misali la tafsir kala ya mun foya ni alako walaysa ma'atil insu wal jinn munala ya damina hada madonna o ko min ye fashihuye mana ne ndia ani fashihu arabu kan fo cogo nyuma ni kuma fo cogo nyuma ko ala yo di hada mademma kateme jinnaka ode ya to ya damina hada madonna ne parce que qur'ana ye fashihu de arabu kan jelendo arabu kan bangalende do bo arabu fana hada madonde fana bo do kateme jinnauka ode ya to aya damina hada madonna ya ko pas hada madon fana de bese kumala ubesu arabu kanna ukarabu kan jelendo ka kuma jelendo kateme jinnaka wode ya to aya damina hada madonna ya konni hada madonna jinna farala nyogonka alanya to bi misli hajal qur'an ku kana ni nin qur'ana nyogonai la yatuna bi mislihi ko uteseka na ni qur'ana nyogonai uteseka na ni anyogonai ولو كان بعضهم لبعض جهيرا هر نو ينيغون دمede utese donc ni nya qur'ana korta ani qur'ana bonya ayo yiranna ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل الله ko alaye wallahi alaye yele maliki hada madunya nin qur'ana la huja chogo bela ani derila chogo do be ay bayyana lahum al-hujajan wal barahin al-qati'ata min kulli masal yamunye ala ko wallahi alaye yele maliki hada madunya ka delilaw nu hujaw bangu ye huja munum be galon tige kabo mo bolo ودهنا لهم الحق ألاكو على يتنيا بانجي هذا مدوني وصرحناه وبسطناه كو على يتنيا أيا صرحه كافنسي هذا مدوني وما حاجة مكفرن بك والله على يلمالك هذا مدوني نين قرآن كنو هوجا أني دليل منو بغالون تيغي كابو مغو بولو كتنيا بانجي kacinya sarahu kacinya fense ka perpere latige hada madenye akom men nimbe kofe fa aba aksarun nas illa kufura hada maden chama banna cinyama fo fisrun waliyani bambantiya ay juhuda lil haqqi wa radda lis sawabi nimbe kacinya je yara chogo bela qur'ana kono ne wona tabe hada maden chama yecinya nan kariya kubba cinyama ka sababa ka sagi uma so sababa ma donc ni nyaira nan balmun hada maden chaman te cinyaka bara hada maden chama abe cinyan nan kariya ki ba cinyamare bara hada maden chama ni sawaba fora yedro aba sagi da te swama Allah hinna mo kelen munu nye ulu de be cinyamina Allah hinna mo kelen munu nye ulu de te sawaba nu ya foru ye utasa gubamina alakan ko mo ye وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا وقالوا مكا كافروكو لن نؤمن لك كوتشيد أنت دايلا حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا foni ka dugukolo tige ko tige anye dugukolo kono ni ajibe bole ka poi ka bole ni mo ke ante daila al yambu al aynu li jariyatu yambu ye munye ko mimbe boli dugukolo ka kata saluhu maka kafuru ye cide nyininka
أن يجري لهم عينا معينا في الأرض الحجاج ها هنا وها هنا كم من السعودية حجاج كدقو دقو كلو مكة كافر يعني نتشيدين في كو أكا كو بولي أولي مكة جمنا حجاج جمنا كدقو كلو كنكو يمبي بود يامفي كتا يامفي كو ميمبي بولي كو أكوكي كو ناموكي كو لوتي دالا دي وذلك سهل على الله تعالى يشير ولو يشاء لفعله ولا أجابهم إلى جميع ما سألوا وطلبوه أو أوكي كانوا غلا كنمو مكة حجاج دغلا وقتي على كوبولي كابو أو جمنا فاندو كتافوا فاندو وتنكنو علما ni ala tunya la nyini ka ko ka ewa nyini ni njabi ka kuye otun kanu alama atumbake walakin alima annahum la yahtaduna mi ala ya dode har ni ale ala yo ke fule ka min nyini ashe bale ala o kanu ale alama de mi harin na ya ke ute kanda ode to alama ke anana yawre kuna la yo fo innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika alakum muhammadu itigi alaka kuma sabira mununka kuma ben yana mayau ka kafiriya ka kasaka de la yu'minuna ulutel limana walau ja'atuhum kullu ayati hatta yarawul ajab alima ulutel limaniya ni tamanse nanuma uteso utel limaniya fonnu yella jaba dimine nyunyala wakati mi donc ala bado akako dogolenna comme makka kafiru fule ka min nyini ngalonde do bambanchade do harina keru ye uteso utedda muhammadullah wodi ato ala make أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب أبي محمد ني إكو يتشيدني أنت دايلا فناغو فروك دوكا سروي بولو ناغو فرومي نميني تمروي أني إنابيو نوبي ناغو فرومي كونو ni anyo ye wakati me ambe daila ko ye chidenya au fatufajjira li anhara khilalaha tafjira nawo foroka ki bolo ni tamaro ba kuna ni resew minye ewa inabewe uroka ken nago foren kono kelente de nago foren fana aka iru ni nyogonche aka tamaro ni nyogonche aka inabe ni nyogonche ika ko fana bolini ko be bola kurate hataki ka lami ko de be bola koro ko min ba lami na yire ko min be bolina yire ni yoke anna daila ni moke ante daila أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو تسقط السماء كما زعمت ubika samfela yorodo tige ka bianka komi eyere ya galon fo chogome parce que iko qiyama yawma tasaqqaqu as-samaa wa ma fa yakuna parce que eyere ya fo iko qiyama ko sanka ba becci ko abe para hiyo min galon fo ko la garado ko sanka ba imbecci ko sanka ba imbe fara ko abe nogoya abe fara komi ya fo chogome ko sanka ba imbe fara ko abecci ado tige ika jiganga sisa komi ya fo ko abe ke lagara chogome ake jiya kono ankaye sanka ba yoro dok tige ika bianka komi yere ya agalon fo chogome ko be ke lagara aw tatiya billahi wal malaikati qabila ube ikana ni ala yere ani malikew annu ka nyogonye face en face ma ala ka fo maka kafirun arabu ayelli manana ne da yaci malikau kafa maka arabu ayelli manana ya ambassador ala da yaci okeke ikana ni ala yere ani malikau qabila nanu nye silembe nyona nanu be nyogonye kanyini ala ka sanka babbiuka uka folote ni nyew nko ko yoro wede allahumma in kana haja huwa li haqqa min indika
famtir alaina hijarata min as-samai kontigi ala ko muhammadu bake kam min fo kwanka e ala kelempe bato no de e cinyaye sa ewa bele kaba kurub ewa sanjilama jiganka ikan halaki ke kabo sanfa ikan halaki ewa Shuaibu fana mugo uya nyugona nyini fa asqiti alaina kisafa min as-samai in kunta min as-sadiqin Shuaibu fana kam mugo yo nyugona fo Shuaibu ko sanka ba yoro do tige ka bianka ke ni e cinya tige ko na amalli manani amma dayla ko la jawabe namma sanka ba yoro do tige e ka bianka ni e cinya tige de mais alla yulla jaba fa ghabahum allah bi ajabi yawmi jullati kaba no do alla ye Shuaibu kam mo ko ni halakini anyo gonay parce que ayu ka dugo sofe o bolo tawsir kala ba fo chogomi tumami kala ya sofera u sofera ala ye kabanogo do de yanga ka suman do akoro be bolila kata do kabanogo inkono jalla jaba de ba kono ala ya asanjilama aya jigu kay den ko Muhammadu kam go fana ya nyini nin choko de la أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا o anko Shuaibu ta mugo tumam wulu ya nyini drola yulu halaki mecide o aye ala deli ko ala kana ale kam manto bake kam munu nyini wala kanu la jabana wala kam makone nu kule ko la alla harinu uluma tobe pasga le cide nye minye al mab'us rahmatan lil alamin ale cira ka ke nema de danfen be ciren ka cira nema e danfen be o koso ciren ya ala deli akon maka kafiru bake kam min yini ko ala kana ke de ko akam makono ni kuye ko adola munum ben ninfo udona tubi adola fana ala ni min yire matubi ala na dembo akokolola mimbe ala batuna te foi faralaka akera o chogola fara munu nyen kuma nyogonan nyase chidema adon yire saraw ka kafira la men wuye donto dem munu nya ala kelempe bato uma foi fara alaka bon kasiru ka do yire fana be kuma fo bagaw do fana be utubira yire ako misaliya Abdullah ibn buna abi umayyata ako otum bennin kuma sugu fo bagaw la mi ala yitubi kale kwa silamiyara ka silamiyanye nin kuma fo bagaw atumbo la no mais ale silamiyara ala ya ka silamiyami donc ala nin ke makan kawe balmo kayira ka kuma jugunu kuma baw fo alaye est-ce que udamina na sisa kuma ba ala dogo yali be nimbo ko ala yere kana ani malika kulu uluku ye face en face kuma babe nimbo ala nani be nimbo me ube mi ube jiya kono wa ute jiya kono haru katarasi aw yakuna laka baytu min jugurf ube ko cidemma ube sodo ka soro yibolo qala khayru wahid min al ulama huwa jahabu jugurfu yemunye doni ke bawu ya fu hari mo kelente ko ube cide ni eko eye alaka ciden de sodo ka soro yibolo dugu kolo ka so min dirale ne ni sanuye so min dirale parce que maka kafiru fule ulube jianya na mayala chogo mi de ulo ba fe ka ala ko yin fana qiyasu godela parce que jinya kono ni walillahi almasalli ala misaliya korta lembe ala de ni jinya kono jinya masake sani mo mi nyem masake bay jamana moraba bolo wori tigido she tigido yala ni o ka cide fini lankolo be walawa o ka cide na fulo kobo mina o ka cide balo kobo mina bo ulu nyana ni e fana koy ala ka cidende
jinya masakew fule jinya nyemaw fule nu ulu ka cide ni mugo tote kelenya ni eko ala de ka echi am fana be nyaabe ela fente e bolo e fantala madado fenti bolo awunte dayla fo sodo ka suru bolo dugu kolo kaya so min dilale ne nusanuye anna dala ko ala de ichi aw tariqa fi samai ube ikayele kata sanfe yele ikata sanfe yele na nyini ikayele kata sanfe ay tasadu fi sulami wa nahanu nanzuru ilayka escalier nyini ikayele kata sanfe anjole kilaje katake escalier do nyini ikayele kata sanfe anyana sisa aw tariqa fi samai wa lan numina liruqayka awa har ni yele na anyana ni escalier kata sanfe ante da ala ki yele na kata sanfe de hatta tunazila alaina kitaban naqrahu fo ini letara fana kana ma letara min bora ala fa anyere kakala ka fo itara sanfe dro anyere nyana har ni yo ke ante daila de qala mujahidu hatta تنزل علينا كتابا نقرأه أي مكتوب فيه إلى كل واحد سفيهة هذا كتاب من الله لفلان ابن فلان تسبه موضوعة عند راشه مجاهد كن نقرأ مني كو هني ترى سنفاني رنيانا إسكاليلا أنت دالري فو أم مغو كلين كلي إني اللي ترى كان كابو على في كاب مغو كلين كلي كان اللي ترى داما ni dugu be je ibi kalle tara e waddalen soro ikunna ni wulila e yere bi kalle tara kalaka ibata kakala karasa ni karasa dendo ni ni ala kalle tara kana yima ko muhammadu ala ka cidende dala ko ni hari ni tara sanfi ni man ni deke ante dayla qul tumamu yennim be fo ala ko muhammadu fuye subhana rabbi aw flekan nin kuma munu fo ntigi ala seniyalendo kabon nunuma hali kuntu illa basara rasula yala ne munye nete foye ni cidente nete foye ni hada maden cidente aw be munye ni nefe nebe sega nunu ne ka baraya senabi alaye nete fe ngore ko ne hada maden de ne cidende ay subhanahu wa ta'ala wa taqaddasa ala seniyalendo an yataqaddama ahadu bayna yadayhi fi amrihi min umuri sultani wa malakutihi ala seniyalendo mugo kabila ala nye akam masaya ka kola ana kam marali ka kola parce que aw fule ka munu nyini ni nye ala yere de ka kowe ala fona seniyalendo mugo kabila ala nye ko ibe fenke akam marala fo ibe fenke akam masaya la ka sorama jeni minye bal huwa al-fa'alu lima yasau aw fuleka mununfo ala de masay nabe fenke minyaja isa ajabakum ila ma salitum na diara lay aw ye abake kam munu nyini ala fe abaw jabe ko kawye wa isa lam yujibukum na kadai fana tawjabi wama ana illa rasulu ilaykum min ne ko ni tay minye nete foye ni cidente kana awma uballighukum risalati rabbi ne koni tay ci denya de dro kintigi alaka ci kallashi awma wa ansahu lakum animbin konnan jakaye wa qari falitu jalika bon ne fana yoke ngabare minye nyoke wa amurukum fi ma salitum ila allah azza wa jalla me aw fule kam munu nyininka aka ko to munu fule nya fule kam munu nyininka ulubi ala de bolo ulutene bolo donc ala ko mamadou ka ciide un jaabi ninda ni makka kafiru karani mamadou ciide nya kolo kolo segede ye ha ma yuqalu laka illa ma qad qila li rusuli min qablika waqatu dola fo alay yere be décourager ala be addu sukun sabati aba fo ciide fuite fo eye fo ciide munun temena nyogona furu ye ute foye fo ciide munun temena enya nyogona furu ye ja ala ya yiranna munun fule ka fo ciide nya ya un nyogona fora har ciide unye ciide unore we ciide nya aw ni mo min ko fana
nin cide nunu kata nuhula kananka cide labana muhammad sallallahu alaihi wasallam ubeye wele ke kata tawhid kelende ma ala kon munun fule ka fo cide nye sisa afora beye bambantu bolo kanna gelem bolo woni mugo min fana ko o cide un ka wele kele tawhidi ka mugo wele kata ala kelem to batoma yala nin kuma nyogona nu fora e fana kanka balila nilla gosilu fora e fana nadilu fera o fana sapteli fana e fora ulu fana fora e fana o kanka e décourager o manki décourager donc ambe ala deli min ye qur'ana famu ani hadisa ala famu saraf sal ala ko no yanye subhanakallahumma rabbuna bihamdika shara la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik سورة الإسراء آية بشكل سبع أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحان